mener quoi. Ça c'est tellement clair parce que moi mon TP transport formation que moi je l'ai fait. Fait tasuma ma fin même c'est un danger, c'est-à-dire ni be fin do camion boli la sa ni o formation que mo club na mo ba do tel que si so ko ba do ni be nous fin sous transporter, c'est-à-dire danger de l'eau. Ali danger de l'eau. Ali ka plaquer ni camion to plaquer. C'est pour moi que des mal follow fin fitini ndoro absega que dégâts. C'est pas tout le monde qui conduit ces camions là. Déjà ore follow ni ba formation que be munu fier. Il faut qu'il ait formé des biens comme il faut. Chauffeur nyama pour que kase kataka gasoil ni fait enflammable nous kase ko lu doni ngana ka tout livrer. Donc à dégâts ka bon si vraiment mon roman à toi là. Ça c'est vraiment clair. Maintenant, il faut tout simplement il faut que moi ka famia ka faut ko bi carburant be cadeau parce que ni a ye do bora kela c'est que carburant be cadeau. Donc ni carburant be cadeau do be bo kela jagoya. Oh, nous ko carburant te do ko parce que 4 euros là ko carburant te do Bamako be bi carburant be ka do Bamako John le dessera ngania ko djumé donc en dessera ko kono na ula antume munu ko munu ke ka koro lu te ka keblé maintenant amena attaquer citerne na pour que Mali économie re no ka be fo ka mara ou dessera ou kabla c'est pour que population ga wuli ka manganchi encore une fois qu'il faut qu'on fasse TC parce que en la canalente et ben voilà avec Brissa Nyarami on échouera sur tous les plans Nyadougounianima échouera. Bon moi il y a une chose que j'ai dit parce que ni mo nyinga dugu kono qu'est-ce qu'ils te disent alna qu'on continuera et ils vont continuer pour gasoil ta buka ranke quoi à moi on nous décourager même pas une seule fois ça veut dire que mamunga laini ni c'est-à-dire on a famille qu'il faut vraiment mettre quelqu'un en a quelqu'un mais il faut de voilà il faut de faut pour que les gens comprennent parce que il veut quelqu'un jamana kono deune parce que e bolo jamana ta choko mai oh il veut faire que quelqu'un minke jamana kono de munu yere ulu ko bi ta choko kado loué par conséquent e kanga muleke c'est ça la question en fait il ko mali ta choko mai fa ka keta e de be ko fo e de kala ini oui ouais be fait jamana ka déstabiliser pour que ko de ke. Maintenant, il va que John lié. Il va que John. Jamana kono deun. Mais au lieu que mime ka ke bide, c'est-à-dire Alna continuera et ils vont continuer à soutenir la transition. Et ce n'est pas comme on fait avec la famille. Ni ne chamanga kele ku mado de luka hereso. Walma ni kelenga intérêt personnel le mais c'est ko fene fo ko jeya. Mais no te ni ko malika intérêt. Mali et Mali deun Malidé Mounouma, la majorité disent que les carburants ils vont supporter les coûts. Attention, en ce moment-là, il va faire quelqu'un. Donc, il va c'est parce que Maléon te adhéré. Voilà pourquoi j'ai dit, lorsqu'ils ont dit que Mado Trafarangon a coupé fait la coalition là-bas, y compris Mahmoud Diko et le porte-parole Etienne Fakaba. Pour que l'ordre constitutionnel kono donc kuga kelebena ko kono donc kuga kelebena kono donc kuga kelebena au suis pendant que anye M5 ya anye la ya awre ko bimai mais muna nani bié awde nananai y compris Mahmoud Diko Mahmoud Diko nana ni bié ni ko bima inde jongera bi sababu ye fiko fene tigi don o mo ko bima inde o de fene ngera bi sababu ye maliam ne tiende ate wuli de soso choko ere tala kunu akoko fanga ta choko mai o tun ye démocratie an me ordre constitutionnel kono ayo da ko kantige ko gain min nana bi akoko fene ta choko mai jone ta choko kan en ce moment là. C'est ça la question dont on doit se poser. Yani Mauka suit follow aveuglement. A te passé quoi? Mau segena, Mau sarafu, dongo do manifestation ka barau blakata, ka misiri kono na auto e ka ta manifester fo ka ta seli boulevard kan ni belle kera pour que ka démocratie boy. Ka ordre constitutionnel ka mboa kono, ame mi ngono bi na ko fene mai. Ko ka segi korole makunu donc ay korole min kele kunu. Otun kanywa question meide est-ce que kuno ay min
kɛlɛ k'a man ɲi bi n'o wolola bi transition na donc aw ka kɛlɛ kunu c'était pas vrai c'était pas bon ni ɲininkaliw de bɛ kɛ quoi fo nin bɛɛ ka jaabi de nin bɛɛ ka expliquer maliyɛnw ye sinon maa si tɛ min bɛ tugu aw kɔ en tout cas bɔlɔlɔ nin kɔni sanfɛ an b'a fɔ ɲɔgɔn ye c'est très clair parce que hakilina ye jumɛn ye c'est-à-dire n'a y'a sɔrɔ e ma deli ka maaw labɔ cause dɔ la k'o kɛlɛ kɛ n'i y'o kɛlɛ kɛ bɛɛ i bɛ t'o de kan dɛ a ɲɛna a ma ɲɛ e bɛ t'o de kan n'i ma t'o kan n'i nana tuguni k'a fɔ an ye k'an ka bɔ encore une fois fanga min bɛ yen bi ko k'o kɛlɛ i b'a ye k'a fɔ an ma miiri jigin kunu i y'a fɔ an ye fanga min ma ɲi yalima mun b'o danfara jumɛn b'o ni nin cɛ fo nin ka ɲɛfɔ dɛ moi j'attends ça n'i ma nin ɲɛfɔ bɛɛ c'est à dire que i bɛ ka maaw nɛgɛn k'u kɛ ba falen kan u tɛ se k'a tigɛ dɛ non u tɛ se mali bɛ yɔrɔ min na bi coup d'état tɛ mali arranger caman ye nin fɔ a mɛnna kalo caman bɛ ka kuma in fɔ n bɛ k'a fɔ il faut que a ka don aw kunkolo la de ni maa maa ka laɲini don walima ne dɛsɛra ou bien e ka intérêt de menacelen don e bi attaquer pouvoir la o ka bi i ka intérêt dɔrɔn kosɔn dis-toi que mali déstabiliselen bi ça arrange personne y compris minnu bɛ ka kɛlɛ boloda ko ka transition falen billahi a t'u arranger nin ye tiɲɛ de ye quoi a tɛ maa si arranger fɛn min bɛ mali arranger bi o ye ka fara ɲɔgɔn kan ka mali sɔrɔsiw dɛmɛ an ka bɔ c'est-à-dire que insécurité kɔnɔ o de y'an ka intérêt principal ye parce que n'i y'a mɛn économie insécurité o b'a sɔrɔ o kɛlɛlen de don sécurité ka kɛ n'i y'a mɛn taa ni ka segin bɛ ɲɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ maaw hakili sigilen bɛ lafiya o b'a sɔrɔ sécurité de bɛ yen ni sécurité tɛ yen maaw tɛ lafiya dɛ o kɔnɔna la n'e nana k'e bɛna insécurité kura wɛrɛ wuli ka fara kɔrɔlen kan parce que aw tɛ se ka nin kɛlɛ kɛ ni jadisiw ma adhérer aw la ni toro ma adhérer aw la a tɛ se ka kɛ la preuve Etienne Fakaba yɛrɛ y'a fɔ ko a b'anw berner n'aw tilala ninnu gɛnni na aw ni terroristes bɛ sɔrɔ ka sigi ka kuma ani banbagaci wale mɔgɔ an'u bɛ sigi ka kuma nin bɛ jɔn de ta bilen mɔgɔw kununen ka bɔ sunɔgɔ quoi ça dit mali problème bɛɛ tɛ se ka résumer président de ka taa je suis désolé an bɛ sɛgɛn dɛ tant que an ma nin faamuya an bɛ sɛgɛn de quoi nin ye kɛlɛ min moi ça dit que n'i ye ne caman ɲininka je peux pas ɲɛjugu ɲɛɲuman i tɛ se ka don nin na quoi i tɛ se ka don nin na parce que maa minnu ka laɲini kɛra ka taa maaw faga k'u wuli ka b'u place la et ces gens là aujourd'hui et olu bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka na k'u bɛna jamana in de attaquer encore une fois i ni maa foyi tɛ se k'o baara kɛ bi ni toro tɛ cɛ o cɛ wulila k'i bɛ jamana in déstabiliser i ni torow de bɛ bɛn a la wa hali ni n'olu ma bɛn a la i bɛ k'olu de ka baara kɛ peut-être sciemment ou bien c'est-à-dire a ka di ye i n'olu k'o baara kɛ quoi a tɛ wuli quoi parce que maa si tɛ t'u yɛrɛ ma à l'heure actuelle k'i bɛna kɛlɛ kura wɛrɛ wuli maliyɛnw da la tuguni ka fara degun kan k'o tɛ diya terrorists ye quoi vous m'excusez hein, parce que connexion man ɲi du tout voilà je sais pas pourquoi mais voilà n tun bɛ wifi kan ça bɛ kɛ n y'a bila n ka données kan mais hali jusqu'à présent avec à cracher quoi vraiment vous m'excusez n t'a dɔn n'aw tulo bɛ n na mais bon je crois que ça dérange un tout petit peu la connexion avec ta avec ah ok merci beaucoup donc vous voyez un peu la chose ni ne tient quoi ni ko k'i bɛ wuli bi ka déstabilisation de farida kana taa yɔrɔ jan dɛ i bɛ ka maaw ka baara kɛ minnu n'olu ye marifa ta kungo kɔnɔ siga foyi t'a la i bɛ nin de bila i kunkolo la quoi o de y'a to n y'a fɔ n ko an bɛ don min na i ko bi vraiment anw m'a ɲini an ka kɛ yan bi dɛ mais an bɛ yan ka ban o la ni maa min ko k'i tɛ transition fɛ du tout o y'i ka droit ye ne caman tɛ fɛn f'i ye dɛ i fɛnɛ maliyɛn de ye ko minɛ cogo ne tɛ mali i ni malidenya cɛ mais n'i ko i bɛ transition fɛnɛ kɛlɛ ka se degré dɔ ma i bɛ ka terrorists ka baara de kɛ
la bɛna dabila cogo min na ne ta ma ɲɛ wa maa min bɛna ne nɔ la o fɛnɛ ta kana ɲɛ ni ne y'anw ta sira ye tant que ne de bɛ yen a ka ɲi mais ni ne tɛ yen a ma ɲi wa n bɛ fɛɛrɛ tigɛ a kana ɲɛ e cɛ nin ma na dɛ o de y'a to n y'a fɔ c'est à dire que maaw bɛ yen bi olu ŋaniya ye transition kana réussir sira si kan mun na parce que o b'olu ka dɛsɛ de da kɛnɛ ma minnu y'an mara des années comme de la k'a fɔ aw ɲɛna hôpital ko kuma min fɔra ni hôpital jɔra k'a ban k'a inaugurer ça prouve quoi ne t'a ye k'a fɔ ko ninnu ye baara kɛ ne b'a ye k'a fɔ minnu tɛmɛna olu tun bɛ mun na ni ninnu sera k'a kɛ comme u m'a kɛ fɔlɔ an tɛ yen mais question don n b'a bila kuma in b'a fɔ vidéo in peut-être a bɛ se ka mara ni ninnu sera ka hôpital 15 hôpitaux pardon k'o laban k'o ban k'o di maliyɛnw ma maa minnu y'an mara pendant des années n'olu ma se k'o kɛ olu bɛ wele cogo di par conséquent a bɛɛ tɛ mais a caman bɛ yen u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ a kana se ka kɛ o de y'a to n y'a fɔ n ko baara bɛ Asimi bolo dɛ parce que a ye sira dɔ de ta quoi wallahi a ye sira dɔ de ta ne Thiam je ne croyais pas ninnu ye sira dɔ ta au début ça kun tɛ se ka don ne Thiam kunkolo y compris les autres j'ai pas voulu écouter c'est-à-dire j'ai dit non c'est pas possible parce que on va droit au mur c'était ma pensée avant sans clé sans fla sans saba je vois que il lâche pas l'affaire et n tɛ k'a ye fɛnɛ ainsi population bɛ ka bɔ k'u ka fanga kɛlɛ je dis bon il y a un problème depuis là moi je commence à douter parce que i bɛ kɛlɛ kɛ maa dɔw de i kelen tɛ o ni kelen ka intérêt don toi tu es trop petit pour le Mali très clair moi je suis trop petit pour le Mali donc n'i bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ an b'a bisigi ko intérêt général de don n'o de don o intérêt général ni bɛ ka ɲini maa min ye dɛ n'olu ko ko non an bɛ cogo min na bi eh bien c'est bon comme ça par conséquent il faut accepter. Il faut accepter. Donc, on a fait une année, 2 ans, 3 ans. En même mon kalama, tout de suite, moi, j'ai compris que vraiment, nous nous mettons non, c'est encore, c'est pas bon. Au là, on avance. Faut les Maliens, on va lâcher. Ou peut-être net dans les Maliens, on va lâcher. À la Kanake, mais au lieu de son lâcher, sinon nous nous tissons blé ou fanfla bedjina. Sinon, c'était très facile pour ces gens-là, à mon avis. Hein. I bɛ maliyɛn 100 jɔ n'i y'u bila Asimi ninnu place la u mago bɛ wari hakɛ min ni notoriété min ni protection fɛn fɛn la u b'a bɛɛ minɛ ka bɔ fanga la ka t'u da mɔgɔ caman y'a kɛ dans le passé k'u to président la mais munna ninnu m'o kɛ quoi munna moi il y a des questions ni ɲɔgɔnnaw ne bɛ to ka nin de poser mun na. Pourquoi Asimi Nounou m'a accepté qu'à son milliard Tiamambala, qu'à bon in ko ingono ka tout daw ka vida o kono nuka dembaya ka sunoko ka lafia comme mo chama meka ke tukum nan date kumala abeka kane na ke tukum na ils pouvaient le faire pourquoi ils l'ont pas fait parce que oluye wakati jan ke nord la ka e ka fo mali janfalendo amena ola on allait affaire là où ya e ka fo ni jamana de umbi ko bise ka nobo ou ke ba falinga maintenant en e bout de meka batke Malien bɛɛ de kan ka ninnu dɛmɛ ka ba tigɛ n'i y'a lâché bɛɛ y'u janfa siga t'a la dɛ parce que nin ye maliden bɛɛ de ka ɲinifɛn ye n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ c'est-à-dire que an bɛ ɲɔgɔn suit de au début dɔw dara la dɔw ma da la après à la fin dɔw nana da la peut-être dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ tila ka ba la c'est comme ça la vie jamanajɔ ye nin de ye a kana k'i hakili la k'e y'a daminɛ depuis kunun o fɛn tɛ quoi k'i ni cɛ i ni baraji i fa jamanajɔ la o tɛ kɛ quoi n'i bɔra la don min na i bɔra la o don i jigi de tigɛra do i jigi de tigɛ o ma nɔgɔn bilen mɔgɔw ɲɛ yɛlɛla mɔgɔw bɛ ka lamɛnli kɛ tiɲɛ ni nkalon mɔgɔw bɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na c'est très difficile on le sait c'est pas évident aujourd'hui de vivre dans Mali bɛɛ b'o dɔn mais i ka jamana ka di ye i bɛ fɛ a ka bouger i bɛ fɛ ka sɔn bi ɲani ma ani bi tɔɔrɔ ma pour que sini maa minnu bɛ na olu ka bɔ a hɛrɛ ma an bɛ ka boli ka taa jamana fɛn fɛn kɔnɔ ka taa réfugié ni yen ka di n'an bɛ waso ni yen olu bɛɛ tɛmɛna nin sira fɛ cɛ Allahu akbar fɛn dɔ bɛ fɔ an ma souvent
a man di ne caman ye a bɛ n tɔɔrɔ a man di n kulo la mais tiɲɛ don farafin baara man d'an ye quoi ni kuma in fɔra a b'an tɔɔrɔ a ka n'i tɔɔrɔ dɛ i bɛ ɲininkali de kɛ ko cogo di n'o fɔr'i ye i bɛ sɔrɔ k'a juger mais kana girin k'a tigi dɔgɔya c'est une réalité parce que mun na n b'a fɔ n y'o de fɔ quoi Occident filɛ nin ye malgré tout u ka yɔrɔ u ye baara kɛ dɛ Occident ye baara kɛ quoi non seulement u ye hakili la baara u ye baara fin kɛ quoi u y'u ka jamana bɛɛ jɔ rénovation dɔrɔn de bɛ Occident y compris la France rénovation construction kura tɛ yen quoi ni y'u ye ka yɔrɔ yɔrɔ construire i bɛ taa sɔrɔ u y'o ci de ka segin a kan soit ka rénover point à la ligne tout est fait déjà tout partout en France a bɛɛ dilanna ka ban mun na parce que u sɔnna o don degun ma n y'a fɔ aw ɲɛna n bɛ segin a kan mɔgɔw bɛ yan minnu bɛ histoire dɔn ka tɛmɛ ne kan en France en France en France en France